Tene October kalo klemuga anulum flasan ba flan muga anturu awni che awni yatuma ayo bismillah wa ko kibariyo kenauka foli anita no wanka no magana lamme ba ko bela jeli mali kono animal ko ka hawa jamana ko kibariyo wati sira kabini samba fla animuga an fla février kalo la Russie ale Ukraine keleli damne oko sene feni Europe jamana cha mani France be ola holuye deme kani ga nyesi Ukraine jamana mani marfa fukata se waru ale ni fen waruma nga miya kele chaw koni ku kon ma olu blagata Ukraine jamana konnan France fintigla kaw nyemo bado ya yira ka foku France ale kanga chama ni faraga deme nunga ka nyesi Ukraine jamana ma kadaka ko Russie ale ni Ukraine nga kele nunu kon bika tanya ko sobe ko wakabe ina foko Russie kon bika sebaya soro kele nunu konnana oko hukumni la Fabien Mando ni ale France chef d'état-major des armées ale ayira ka foko France ale kon kangi la be shoku bado de kama sani san saba walma sananche ko korore ale bolo ko kele jugu bado be sekana teme Russie ale ni France se sana taula ko wa ko France kon kale kangi la be ko sobe o kele nunu bela jelen kama wa ayira ka fotuguni ko France ale kanga kele chaw yere kon chikata Ukraine jamana kon na sani samba fla an mugan woroche ni o ko na fama e garantie de sécurité ko hukum kon nana garantie de sécurité ale benka e France ale ni Ukraine jamana nyogonche ni binkani wale kon kera Ukraine jamana la France ale bisika ka kele chaw blagata Ukraine jamana ka walma ka kele non blagata Ukraine jamana kono konde ledu jonjo koni folo komi ko France ka kele chaw blagata Ukraine jamana kono na ko nga ko la be ondudo mi meseka ke ka Ukraine jamana la fasani kele nunu kon juguyara wa ko korote fana ko France kon mega do kele la kanye si Ukraine jamana ma Emmanuel Macron ale France jamana nyamaye ale ayira ka foko lunu irisi jamana kon tekele la kunga kolu kon kanga useko nu dongo bela jeleke wala sa irisi kon ngana sebaya soro ni kele nuna Russia ira kukura kabe fega do faraga investissement ga Algerie jamana konnana koko hukumne la Russia aleni Belarus ga jamana jekulu do tara Algérie o Algérie fabai wala saga kuma soroko fanga aleni politiku yiru waluka ni jamana flan nyogonche ni nyogoyen kon mayira ka foko Russia aleni Algérie ku wa gire nyogonya tobe ga sinsi obeke wati la furugu be jamana nyogonche soroko gele aleni politiki ko gele awla ni odabura kerengerene ala kelemi Russie aleni Ukraine jamana nyogonche aleni faraje jamana keleno ga sanction mita ga dai Russie jamana kan kon ta chien folo ni jamana nununga ni nyogoye banke kunga ko zena nyogoye kon na fabare bula kadaka Russie jamana fama bala nyini ka soroko je nyogoya bayre teme aleni Afrique jamana uni nyogonche kona Russie ni investissement ke Algérie jamana kon nana kabe fega fere je nyogo kurawre nyini aleni ga su kura sora ga jago kelawi ugani nyogoye kon nana uga kuma nyogoya temena uga ko yiri waluka kura konna sira ufukata se ka projet kuro bla secteur chama ere konna jamana flanu sinsa ka kosobe ku kan uga jenyogo ya koni sinsi kosobe ni ere kon damde na kabine kuma jang Russie jamana nyomo bado no kumeni nyogo kero na haya ira ka foko Algérie ere kon mena ke jenyogo nyuma bade Russie jamana ma kono yu bolo di nyogo ma ko ka kele ko besega uga jenyogo ya kolo gele ya wa ko ka ke jenyogo ya kuntakala jan ere koni ni kuma ma ira ka foko Moscou na ale Russie fabaye kale kon mefe ga jenyogo ya usinsi kosobe franfina jamana o yere kon ga kayero ma ja ka bon nanzara jamana o ga deguma Burkina Faso ale ayira ka foko ale ni Russie jamana e benka sebe do ke wala saga ka nuclear civil yere kon yiriwa nuclear civil yere kon madaba keleke mina gla yere kon kama nga dabora de ka courant yere kon bla jamana fantan nan bela jelena koni bina ke étape bayre de Burkina Faso ga courant ko baraw yiriwa lula Burkina Faso na le resel jamana e mi me courant ko gele yere la kabini sanchama koni jinyoga e mina yelma bayre de do Burkina Faso jamana ga courant ko na ga soroko la dona na tawla wati mina obu bolono blani benga sebenga ko Burkina Faso premier ministre ale ya yira ka fo ko Burkina Faso ni Russie ga ni jinyoga e kon mena ke kokura de uga jamana kon nana kabini sanchama kerengerene ala kabini samba fla an muga an kile wakati ayira ka foko ko koronya fando be no ni o yorobe wele ko kivi ko ni yoro en kon kele no kele ju kero yere de ko kele bolo FARDC aleni M23 mauga kele yoro de koni M23 no mouvement du 23 mars ayira ka foko ni manunu yere koni rebelu ye minu me ko jamana kon nana ko gouvernement mauye Rwanda jamana ni jalagi ka foko ale de beka M23 manunu yere de meni kele minawni waru ye fukata se kele chaw fanama
Kami uranda jamana yɛrɛ ale Congo RDC ka ni jalaki nunu sɔsɔ wa tilala tugun k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ Congo ale ni milisi hostile maaw fɛ ni olu ye marifatigiw ye wa u ka baara de ye ka bin mɔgɔw kan walima ka mɔgɔw bagabaga walasa k'u ka laɲiniw sabati. Congo SYFA yɛrɛ kɔni ye mara ye min yɛrɛ falen don nafalimafɛnw caman yɛrɛ la i n'a fɔ sanu jama fo ka taa se fɛn caman yɛrɛ fana ma. O yɔrɔ in kɔni sabatilen tɛ ka d'a kan marifatigi 100 kɔ yɛrɛ de bɛ nin yɔrɔ in na minnu bɛ yen nɔ walasa ka nin yɔrɔ mara ale ni minnu bɛ nin yɔrɔ in na ni ka olu minɛ. O ko hukumu yɛrɛ de la ɲɔgɔnyenba dɔ kɛra Washington ni o ye États-Unis faaba ye octobre kalo tile 21 ale ni 22 san 2025 walasa ka kuma Congo SYFA kɛlɛ nunu yɛrɛ kan. Wa u ka nin ɲɔgɔnya kɛyɔrɔ in na Congo jamana ka ciden kun bɛ yen nɔ Rwanda, États-Unis, Qatar ale ni farafinna tɔnba yɛrɛ fana ka cidenw fana kun bɛ yen nɔ. U ka laɲini yɛrɛ de kɔni ye ka solution yɛrɛ kɔni ɲini Congo SYFA kɛlɛ nunu kɔnɔna. Yɔrɔ min na ni ko in kɔni bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ hali ni ka sɔrɔ bɛnkan caman yɛrɛ kɔni kɛra walasa kɛlɛ bɛ se ka dabila cogo min yɛrɛ la. U ka ɲɔgɔnya nunu kɔni senfɛ k'u ka kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kurakuraya RDC ale ni Rwanda ni ɲɔgɔn cɛ ka bolonɔ bila sɛbɛn la min b'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ dabilala ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ale ni ka diɲɛ jɛɲɔgɔnw da don ni kɛlɛ nunu na walasa bɛn bɛ se ka sabati cogo min na. Farafinna tɔnba ka ciden fana y'a yira k'a fɔ k'olu fana bɛ n'u da don ni kɛlɛ in na diplomasiw siraw fɛ walasa kɛlɛ ale ni furukufuruku min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka ban cogo min na. K'u jigi yɛrɛ kɔni b'a la k'a fɔ ko bɛn yɛrɛ kɔni bɛna sabati ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana fila ninnu ka laɲiniw ye. Ni bɛ dan sigi an ka bi Congo kibaru kan an bɛ an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ k'aw k'an mɛn don n'a nataw dɔn kibaru kɛnɛw kan.